A kun cɛra démocrate jamanatigi Joe Biden ni républicainw cɛ o fɛrɛ nin tɛmɛna sanfɛ wasabulon Sénat fɛ ni kalata 63 ye ka kɛɲɛ ni kalata 36 ye tile kelen a dabɔlen kɔfɛ jamana wasabulon fɛ. Mɔgɔ si t'a sago bɛɛ sɔrɔ kumaɲɔgɔnya la, nga aw kana fili. Nin bɛnkan nin min bɛ kɛ ni jamana bolofara 2 ye, o ye sebaya ye an ka sɔrɔ ko ni Amérique jamanadenw bolo. Joe Biden y'o fɔ a ka kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ min bilala bɔlɔlɔ o ni fiɲɛ siraw fɛ kunnafonidilaw kan. A y'a jira fana ko ale bɛna a bolonɔ bila sariya laɲini nin na teliya la ani ka kuma jamana fɛ jumadon. Sénat n'o ye wasabulon démocratiw ka seba wasadenw ɲɛma Chuck Schumer y'a jira ko jamana bɛ se ka fiɲɛ bɔ soroko bingani balawu balilen kɔfɛ. Kevin McCarthy n'o ye ɲɛmɔgɔba ye min bɛ wasabulon la, min ɲɛmɔgɔya bɛ républicain politique kulu bolo, o ye sariya laɲini min bilala sen kan dɔgɔkun caman kɔnɔ. O y'a jira ko a ye sebaya sɔrɔ kɔrɔsigiw fɛ, hali n'a a sɔrɔla a ye kɔsegin sɔrɔ ka bɔ a dɛmɛbagaw yɔrɔ minnu ye kinifɛlaw gɛlɛnw ye, olu minnu y'a fɔ ko a ye bɔnɛ caman kɛ musaka dɔgɔyali la.